Bamaso ale kɔnɔna na maa minnu sɔgɔlen don an na Gabɔnkaw fɛ yen k'an b'u fo minnu bɛ Montréalkaw fɛ yen k'an b'u fana fo n'u Dunbiya n'a ka maaw ka taa se Buware ma Gabɔn ale ni Caniɲangi k'an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an ka coordinateur de chef de village n'o ye Seydou Sangare ye a n'a ka baarakɛlaw monsieur le maire Siriman Bacili Cerno Umar Asi Jalo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ko olu ye kibaruya ninnu matarafabaw ye ka se Mohamed Kulibali ma k'an ka foli bɛ se a fana ma an ka cɛkɔrɔba ale bɛ taama na nin waati na n'o ye Maraka Samake ale bɛ Ado fɛ yen an yɛrɛ kun kan ka taa Ado fɛ yen masala nka gɛlɛya y'a to an ma se ka sira sɔrɔ cɛ seli ni sunkalo donna ɲɔgɔn na cɛ n'i tilar'o bɛɛ la k'i bɛ tila ka voyagement kɛ ka far'o kan yen fana dun fana voyagement ni dépensement fana bɛ yen ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma wulada in na bi ye ntɛnɛn ye avril kalo tile 29 san 2024 maa minnu tun ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ ko furancɛ fanga ko a banna pewu cour constitutionnelle ko k'olu tɛ se k'ale ɲininka a y'u ka sɛbɛnfuraw lase o de don maître Cheikh Umaru Konare b'a fɔ yan cour bɛ la ɲininka cogo min na o dɔnnen don minnu ye papier bila ka taa u y'a lase u ma ko on sont pas connus donc cour y'o jaabi di accident min kɛra pont sanfɛ Arafukati maa damadɔ fatura ko la nka min ye su min kɔni sera ka bɔ o ye Mamani Baba Ture ye ale bangera Bamakɔ yan kibaruya wɛrɛ minnu bɛ ka da o kan sa o ye k'a fɔ AKkaw n'o ye Yuwaru ye baki min bɛ bɔ AK ka taa Yuwaru u ye obi fili o kan k'o tiɲɛ pewu o kɔni baki bɔra baara la pewu maa si tɛ se ka ba tigɛ nin waati na ka bɔ Yuwaru ka na AK ka bɔ AK ka taa Yuwaru Moptikaw fɛ yen polisiw olu kɔni mugu dɔ cira ka ɲɛsin olu ka mobili ma Mopti kin min bɛ yen n'u b'a fɔ Mɛdinɛkura stade kɔfɛla la o mana bɔ yen fana kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw fɛ yen u ka dugu dɔ bɛ yen ko Ngor denmisɛnninw olu wulilen don k'u jɔ ko Blaise Compaoré ye so dɔ sa olu fɛ yen k'a ti jɔ dɛ ko k'a ti jɔ dɛ n'a bɛ jɔ a bɛ jɔ u su kan irisiw ka sɔrɔdasi 130 olu taara cun cadikaw fɛ yen nin bɔra maaw furu fɛ dɛ i b'a sɔrɔ élection organiseli don Coupe d'Afrique des clubs kunu demi-finale dɔ kun kan ka taa Algériens ko k'olu tɛ taa ko sabula ko Marocains kɛlen don ka fini min don k'o ma olu ja kosɛbɛ Algérie ni Maroc cɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɔni ko bɛn kɔni tile tɛ yen kibaruya misɛnman minnu mana sɔrɔ ka fara o kan jamana kɔnɔna na o na kɛ aw garisigɛ ye bi k'aw sɔgɔlen to Jani.ml FM na an y'a yira u la k'a fɔ bi sɔgɔmada in na Bamako pont fɔlɔ n'o ye pont de Martyrs ye n'u k'a ma ko Babili ale kɔni dɔ taari suruba kɔnɔ n'a ka Arafukati ye yen min ye mobili in ye polisilakaw kɔni ni sapeur pompier maaw farala ɲɔgɔn kan u sera ka mobili in sama ka bɔ ji kɔnɔna na peut-être an ye ja min sɔrɔ a yɔrɔ la maaw na tila ka o ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa kelen pe de su sera ka ye o ye Mamani Baba Ture ye ale bangera mai kalo tile 20 san 1992 Bamako waati min na an bɛ kibaruya labanw sɔrɔ o y'a sɔrɔ ale kelen pe dɔrɔn de kun su sera ka ye nka min ye bakan baarakɛlaw ye n'o ye navigation mɔgɔw ye ka taa fara sapeur pompier mɔgɔw kan ani polisiw u kɔni sera ka mobili in yɛrɛ labɔ ji kɔnɔ maintenant kɔnɔma tɔw sa o de ɲinini kɔni bɛ sen na hali bi ni kibaruya min sɔrɔ olu la sini an na o da maaw tulo kan Gao mara la Ganda Izo ale sigiyɔrɔ min bɛ Kajikaw fɛ yen n'o bɛ Gunzere commune kɔnɔna na Bamanci wale n'u ka walekɛbaa dɔw kɔni taara bin olu kan a yera k'a fɔ bingali in senfɛ sa maa dɔw kɔni ni tora a la Gao arajo so ye kuma in sɛbɛntiya ale ni Ansongo arajo so wulikajɔ in ko a juguyara kosɛbɛ nka maa ma se ka ɲɛda su kan kuma tɛ Ganda Izo maaw olu ka maa minnu bɛ yen n'olu kun sigilen Ganda Izo maaw n'olu ka maa minnu kun sigilen don dugu in kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma sini min mana b'o la an na o tɔ da maaw tulo kan Motikaw fɛ yen polisiw ka mobili dɔ kɔni mugu cira ale la Bamanci jɛkuluw fɛ a kun bɛ ka bɔ Mɛdinɛkurakaw fɛ yen a kɛlen ka Tibo
pɔn min bɛ yen a kɛlen ka o tɛmɛ waleya in kɔni kɛlen sa min ye sɔrasilakaw ye olu ye larawulili daminɛ sabula mɔpti maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw ye u taabolo n'u ka baara kɛcogo ani dugudenw donnen no ɲɔgɔn na fo sisan baara taabolo a ka yɛlɛma sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kalo 2 in kɔnɔna na maa ninnu ka wulikajɔ mɔpti yɛrɛ dugu kɔnɔna na ni Sevare a ko a ye finitigi kɔni 3 de bɔnɛ a nin na wulikajɔw bɛ senna bi yaasa k'a lajɛ n'u tɛna don duw kɔnɔ ka maaw sɛgɛsɛgɛ sabula dugu taabolo a n'a kɛcogo maaw tun bɛ kibaruya di fɔlɔ cogo min ani kow kɛcogo a caman falenna nka sɔrasiw u b'u ka labɛn na Sevarekaw fɛ yen min mana bɔ o la o tɛna na da maaw tulo kan kunun ko baki min bɛ yen ni o bɛ bato n'o ye bato kurun ni mɔbiliw bɛɛ bɛ don ale kɔnɔ ani maaw u n'u bolomanw bɛɛ lajɛlen bɛ don ale kɔnɔ dugunicinin min bɛ ɲɛfungekaw fɛ yen ni o dugu yɛrɛ bɛ Aka ale masurunan na baki bɛ maaw ta ye de ka taa Yuwaru n'a taara ni maaw ye a bɛ segin ni Yuwarukaw fana ye ka na n'olu ye Aka i mɔbilitigi o i setigi o i sɔrasi o Aka kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ nin pankuru kelen nin baki kelen de ta u ye obi de fila ka kunun sɔrɔ k'ale bɔ baara la pewu a jɔlen Aka kaw fɛ yen baki in kɔni tiɲɛna a tɛ se ka kɛ ka baara foyi kɛ tuguni duguladenw ye min lakale an ye u y'a yira fana k'a fɔ sɔgɔmada in na min ye Aka ale ni Yuwaru ni ɲɔgɔn cɛ nin ye baara jɔlen wa o b'a yira fana k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'o fana kun kan ka bɔ ka na olu si tɛ se ka na sisan hali ni armée ko k'a bɛ taa wulikajɔ kɛ Yuwaru kɔnɔna ni fɛnw na f'a ka pankuru de ta yanni baki kura o ka bila ba sanfɛla la nin yɔrɔ in na dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ olu dɔrɔn tɛ dɛ Tɛnɛnku Jura Nampala fo ka taa se Sogolo yan fanfɛla ma Masina yan fanfɛ ko bi ko min ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw ye k'u ka munumunu salo ka ca ye kosɛbɛ olu kɔni bolo armée tun ye baaraba minnu kɛ fɔlɔ n'a sera ka olu dɔwɛrɛw sigi sen kan tuguni ani ni u ye baara kɛ ka yɔrɔw larawuli u k'a u jija cogo sugu bɛɛ la maa dɔw ka to yen n'o tɛ n'u ye kɛnɛ fura ka taa a degun barika ka bon duguladenw ma RFSMA ale ni AMPP ka taa fara ko mouvement reconstruire baara ni yiriwa olu tun ye laɲini kɛ cour constitutionnelle fɛ k'a yira k'a fɔ ko furancɛ fanga ko o banna an ka jamana kɔnɔ kabini avril mars kalo tile 26 ko bi ko ɲɛmaa tɛ jamana kunna ko jamana lankolon don ko cour constitutionnelle k'a lajɛ k'o ko sɛgɛsɛgɛ ka o da o tulo kan ko yaasa min ye transition civile ye o bɛ se ka bila cogo min na transition militaire ale nɔ na cour constitutionnelle ka jaabi la a ko ko RFSMA AMPP mouvement reconstruire baara ni yiriwa jɔkulu k'olu tɛ se k'ale ɲininka sariya la maa minnu bɛ se k'ale ɲininka o ye CNT wasabulon premier ministre ani jamanakuntigi ni kalata bɛ yen maa minnu ye cɛbɔ ye walima u ka tɔnw ka kɛɲɛ ni u ka fɛnw ye olu bɛ se k'ale ɲininka n'o tɛ fasoden gansan tɛ yen ko tɔn bɛ n bolo kalata tɛ yen ko on sont pas permis donc o kɔrɔ ko olu ka requête nafa fosi tɛ a la an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin kɔni kɛra dɔrɔn ka kibaruya k'a kɛ kunnafoni ye dɔrɔn k'a fɔ bɔn sinon minnu y'a kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko sariya tɛ u b'a dɔn mais fɛn dɔ don a bɛ kɛ pour que ka kunnafoni mɔgɔw bila kunnafoni hukumu kɔnɔna na sinon loi organique min ni CNT taara n'a ye ne ye Keba taara n'a ye u b'a fɔ ko est ce que e kunkolo bɛ yen e tɛ se k'olu saisir o Segu région militaire filanan ye ale de ye Mali kɔnɔna na sabula Gawo ye fɔlɔ ye yen ɲɛmaaya falen donna o la n'o ye dagatigi ye Segu kɔnɔna na colonel Sulemani Dunbiya numéro 2 n'ale tun bɛ Kidalikaw fɛ yen ale de taara ka kɛ Segu région militaire commandant ye Sulemani Danbɛlɛ numéro 2 a bilara maa min nɔ na o ye colonel Yusuf Umar Sise ye ale yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ in na ye kabini février kalo tile 18 a yirala k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna baaraw bɛɛ lajɛlen la tɛmɛna chef d'état-major de l'armée de terre n'o o ye général Aruna Samake ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka masurunamaw u kɔni taara ka taa baara ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen ta u ye drapeau segi min ye chef d'état-major ma ale y'a segi Umar Sise y'a segi ale ma ale y'a di Sulemani Danbɛlɛ ma o ka bila daga kunna Segu maa maa bɛ yen n'i ye finitigi ye Segu kan kɔnɔna na ni solo k'i ka da yɔrɔ i bɛ da ye nin waati in na yanni waati wɛrɛw cɛ wulikajɔ fɛn fɛn kan ka kɛ kan kɔnɔna ni yɔrɔ tɔw la sa Segu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya
o ye colonel Suleiman Doumbia ale min tun bɛ bɔra sisan Kidali Janjo la ale de nana bila Segu kunna Masinakaw ni Tɛnɛngukaw ni Yuwarukaw ni fɛnkaw a t'a fɔ a ka Kidali Janjo ɲɔgɔnna kɛ aw fana fɛ yen parce que olu fana mago b'o de la o Bamakɔ n'a lamini ani Mali fan caman ko dentunu ka ca min ye denmisɛnninw ye u tɛ lakɔlɔsi kin kɔnɔnaw la nka tuma o tuma ni denw tununa bangebaaw bɛ wuli ka se yɔrɔ min na dugutigi ka so alimami fɛ yen min ye polisi so k'a sɔrɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don jamana yɛrɛ fɛ muso ni du ni denmisɛnninw ka ko hukumu kɔnɔna na olu kan ka sen don a la yaasa den ka ɲini ka ye bi olu maaw u y'a jira k'a fɔ ko fo olu ka baara u ka sinsin u ka bila u ko hukumu kɔnɔna na jɛkulu min b'an fɛ yan n'a bɛ fɔ o ma ko contrôleur inspecteur ni auditeur olu y'u ka jɛɛrɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na maa min bilara u kunna sa o ye Awali Kone ni ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la u y'ale de ta k'a kɛ u ka présidente ye jɛkulu in kɔnɔna na sa maa 19 de b'a la musow kɔni o ye 7 ye a kɔnɔna na san 3 o de dira u ma assemblée fɛ yaasa u ka se ka baara kɛ kunnafonidila minnu bɛ farafinna ni olu bɛ DPSw baara kɛ ka kunnafoni telimanw baara kɛ n'o ye FAPA ye ale ni réseau min sigilen don yaasa ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafonidilaw fɛ olu tun bɛ jɛɛrɛ la jɛɛrɛ in senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko avril kalo tile 25 tɛmɛnen maa minnu yera o jɛɛrɛ kɛnɛ kan wɔlɔfɔw fɛ sa u ye jɛɛrɛ belebeleba kɛ sa ka jɛkulu in bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye o b'a jira k'a fɔ ko min ye RGF FAPA ye ale ni fact checking réseau maaw olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ réseau ba kelen sabula u ka baaraw taabolo ye kelen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kelen ta ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ye Mali ale ka maa tun bɛ kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma ni baara banna n'an jɔyɔrɔ kɛra min ye an na o da maaw tulo kan seko ni dɔnko ta nasira fɛ ka yaala Mali kɔnɔ k'i sigilen to yɔrɔ kelen o ye Daliba Konate ale y'o desɛnw n'o ɲɛgɛnw kɛ k'o bila an ka musée kɔnɔna na Sunjata Keyita k'a daminɛ ale la sa ka na se fo min y'an ka masakɛ labanw ma ninnu bɛɛ lajɛlen jaabe u ka baarakɛminɛnw bamuru ntamaw min ye kunanw ye finidoncogo fo ka taa se seko ni dɔnko ni diinɛ ko matarafalen kun don u bolo cogo min donsow k'olu jɔyɔrɔba bɛ nin kɛnɛ in kan ye sabula dugu si ma sigi olu minnu kɔ ka kɛ n'u ka kalikasiyɛn ye Daliba ale kɔni kɛlen don ka nin jaw bɛɛ labilen bila musée la ye collectif pour le départ du président du comité olympique olu bɛ wuli ka jɔ la a ɲɛmaaya u y'a jira k'a fɔ ko min ye comité olympique ye ko bi kɔni ko sariya sɔsɔ dan de b'a kɔnɔna na jɛkulu in ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ baara minnu bɛ kɛ comité olympique fɛ ale min kan ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ jabalaba ye sariya kisɛ minnu b'a kɔnɔ a sati ni règlement maa si t'a a yɔrɔ dɔn tɔn kelen don kɔmɔtɔn ye kɔmɔtɔn min n'o b'u bolo san 24 maa kelen de b'a kunna a tɛ ka wuli a tɛ ka maa ci san o san n'a sigi waati sera u bɛ yaala ka sɛbɛn mɔntɔ k'a don maaw bolo k'a fɔ ko a ka to a nɔ na ye zen ta ko min ye fédération 20 ye olu y'u bolongɔni ɲɛsin a ma tuguni ko maa kelen ko a ka to comité olympique kunna denmisɛnw olu ko ayi Mali kɔnɔna na min ye fédération a ka ca ni 50 ni kɔ ye ni 20 y'ale sugandi u na tɔw fara ɲɔgɔn kan zen sɛbɛnw ka dɔn calatigɛbaa minnu kan ka ɲini nin ko la sa u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna diɲɛ seleke naani yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ soba n'o o ye CIO ye u bɛna o labɔ a kalama jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ sonyani ni dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ sɛbɛn bɛna na ci olu ma fo ka taa se international bolo maaw ma olu bɛɛ lajɛlen ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ san 24 in kɔnɔ comité olympique yɛrɛ musaka min dira a ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a sera ka kɛ ka mun baara kɛ ko bita in ko ni salon ta tɛna kɛ kelen ye Sidi Jalo a n'a tɔw olu ka wulikajɔ ye nin ye ka ɲɛsin comité olympique sportif ma k'a taabolo ko a man ɲi hali dɔɔni farikolo ɲɛnajɛ la sa turikikaw fɛ yen min ye denmisɛnnin minnu si bɛ san 20 na olu kɔni ka ɲɛnajɛ dɔ tun bɛ yen Mali ko ale taara finale kɛnɛ kan ani Slovaquie de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ demi finale la sa an ka denmisɛnw n'o ye Sumela Kulubali ka denmisɛnw ye u ye Jamaïque bati 1-0 sibiri tɛmɛnen min ye groupe o y'a sɔrɔ u kɛra u ka poule ɲɛmaa ye Coupe du Mali ale finale Stade Malien ale ni AFE ale ni Stade Malien olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kabini sibiri don AFE ale 2-1 kɛ Bakarijan na anw Segukaw la kɔni u y'an fa koyi ninnu bɔyɔrɔ jan ninnu ka na anw bati fɛn min bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kɔ kan denmisɛnninw ta ale y'a ɲɛfɛ ka t'u fara bon i ɲɛ b'a la o bɔl
kare ko do mo ale be se ku bolonta na de stade ale fana wasa do joli bala kunu fla ani kele final koni o don na fosa mi a fait parce que ale de folo gaina ale ni stade de be jouer bolonta no ba nyodo na fara mi me blagné fe baro o koro mi ale be se ka mawo na ka fon choisi ani de la don fana parce que ale de presira ale ni ngangol me mi vie e stade nye kubu nye al ni sibe ka stade bati ni kubu do ibi bara bi bolo de kubu du mali ere de kadi stade malien o koni joli wari folo o mai bon kubu no ate ko Real Madrid ni agat kubu tlo fraba yima kubu tlo fraba ngadi Real Madrid ore be jema yo stade jema nu ay ya fama parce que na ame ko jari suga ki wuta ga gayet le fly na supporter itinérant kaw jija awga sega gaye ko kan kibaru yawla wala fo ka dugu do be ni alebe Senegal kerefe u ba fama ko ngor demsanu olu fara nyanga ka jegulu do sigisa ko wuliga jo nke kunye ka nyesi Burkina president ko ma no Blaise Compaoré ye ko sabula dugu ko do be ngor ale ba fe ko jo Mamadou Ndiaye ni ale demsanu nunga nyema yi akoko ulu yere ferebu bulu don to ko bula ketugo bu bulu wa nu dugula den korobalo bela dugu den koro bela jidem bulu me nyambulu ya sayiri wale ni chesiri baram ganga ke dugukolo nunga ni Blaise Compaoré be fe go soro ko oteto abulu ko wa kube minfo Burkina fama koro yi aka wari ko atara jife wi kulu tunana jena etugo ya sila ko kuma te songo na le fangala wa ko ala aka lafien ko ya wala fo fewa ko ayi ka ti mo so entuguni ulu yere tunana kele wera ni wuli ga jowere ga una seben bela jiden ta kata di premier ministre ma aka ko jala tika ka cien fa ko la dron kulu tunde huyo doga gaba kuru kerunati ne yere ma don ibi faso to chogodi ko projet be bolo mi se ga yiri wali ga kata no e jamana wore la ha ne dunya fefe manga me ma waru shunade wala president yere ko ni akara segendro ne ambulo ngani ya sege ibolo be daminga ba ma nyet sega daka ale Burkina Faso kelen konna na Captain Ibrahim Traoré juma temene ale ni kunafoni dilaw yo nyan soro u ka television sobala kunafoni ngoni etaliga fen chamana aya ira ka ko minye avril kalot le temps ani segin ulu ye franci la sigiden so barakala do gen ko sabula ya ira ka ko ube fanflani ulu yala u ka jamana kono wale yayin akoko ale ko mbolo o manga ke ko ebi ko franci bota ko da ninga ko o ko tsega famu ka be mi nyofo aka dugula do nye ko ye ka ira ka fo mamunu be nu genen fleni ye ko tume bara muna o ye ka jamana don hakli de ta ka fu nyena ko se ko ni dongo tigla maw kuna fon dilaw mi ye demsani galabu kenon ni muso ton ye ku dona ni bela jere no jugoro ku jugoro matama ka tugu no fe ka nyini ku hakli na soro ko bikolu o sigilento kun fe koyi ko be ga Burkina ulu be ka bela jere sege la jobe ke yoromi mo be nyogon soro tugomi ubuta minfo ube minke kulu nu ka fanga kulu nyebe ni bela ni ma saba ko fembu bolo ka kwa ka jugu sabula uye jekulu soro uye tonje kulu soro uye kuna fondilaw chama soro ni musaka ye munungo ko ube jenu ga barayi o de la luku ma ukata yanu ga karinyana no tara ukafsauma wa luga sega nu ga ko bela jere meto sona ko bela jere aye ka fo Burkina ka o fe kuna fondila do bora ka kuma do fo ka dungu nte jamana kono yi ni wati na ko o wuli ga jono ko munu me sena ugana na barakala to faso den to kulu hakili yelema o la ku ya yini fransika ni ma saba fe u ka bo ka dugu kono ugana na karinyana sabula ni yu mina ku bla ka so la fana ko ya da wana kuma yi ngani ku ga bo ire ni ga baraki ga jamana kono na lafiya la Chad ka o fe minye jekulu doye o sigile no sako yasa Chad ale ni irisini nyanche danche obe sega doga togomi uya yira ka fo bi ko mi André Mloslovier ale yere de ye o centre nyema baye farafina konna na mi université ko ta nasrafe baraka ken hakili ye yasa minye farajala jamano ulu ba fa ka ko munun ta ga nyesi farafina jamano ma dobe sega bo o la togomi Chad koni ya yira ka fo ale ka nafa be yoro ale tna ta o kokoi o de la demsenu munu men mi hakli jagabo no ga sana yela kalanzola oni irisila ka o bolo be nyamulo
ko sabula min ye denmisɛnw ye olu ye siniɲɛsigi ye n'i sera ka olu hakilina sɔrɔ ka olu bila baara la baara min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka ɲɛma jɔ ko o de ɲɔgɔnko tɛ Chad kɔni ye o de faamu k'a yira k'a fɔ ko ale tɛna jɛn'a ye cogoya si la tuguni min ye maa kana don olu n'u hakili n'u ka hɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu ni nafa tɛna ye o la u bolo o hukumu kelen kɔnɔna na Chadkaw fɛ yen sɔrɔdasi 130 ka bɔ Irisilakaw fɛ yen olu jiginna Njaminakaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kɔni nana nacogo la dogo ni dogo yɛrɛ kɔnɔna na u nana pankuru min na i t'a dɔn yɛrɛ ko sɔrɔdasi pankuru don koyi ko fo u bɔlen kibaruyaw de nana ɲini sa kibaruya ɲininaw fɛ min ye sɛgɛsɛgɛli wanaw ye olu wulila k'u jɔ ko yalima ko Wagner don wa Afrika Corps de don wa jumɛn de don ninnu fana bɛ bɔ mini nin ye faransɛ sugu jumɛnw ye tuguni a bɛɛ lajɛlen ka bon a kwale kunnama b'u la ɲɛdaw tɛ se ka ye ko dɔw ko ninnu ko est-ce que ninnu ma bɔ Niger ka na ko a tɛna kɛ labɛnkanw taw ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ kunnafonidilaw nana bɛn mun kan ko ko Irisi don sigana tɛ min na fiyewu ko Irisi don ko sabula u ka kumaw kɛcogo ani u ka pankuru n'u ka finiw jaw mun b'o kan o b'a yira k'a fɔ ko o ye Irisi ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali tɛmɛnen Burkina Faso tɛmɛnen ani Niger ko bi ko min ye Chad ye cɛncɛn fo ka jamanaw kan ko ale fana ye Irisi sira ta hali n'o y'a sɔrɔ a bolo bɛ Faransi bolo hali bi a ka kalata min natɔ don sabula nin maa 130 in a na kɛ maa mafalenbaw ye u dun y'a yira fana k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ninnu filɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ ni sɔrɔdasi b'u kunna k'u bɛɛ lajɛlen ŋunankan ye kelen ye nanzaraw y'o lajɛ kɛ k'o pereperelatigɛ k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn k'a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu na u na fɛɛrɛ ni dabali ɲini yaasa min ye Chad ye ale bɛ se ka bɔ Irisi nɔfɛ cogo min nka petu a tɛ ka se ka ɲɛ cogoya si la Alizerikaw fɛ yen u ka polisi ɲɛmaakɔrɔ belebeleba ale kun taara Faransikaw fɛ yen ka taa wagati damadɔni kɛ min ye a jɔyɔrɔ a tun y'o bila janvier kalo la a yɛrɛ hakilila tigɛlen sa a seginna ka na Alizeri nin kalo in tile 25 a selen yɔrɔ min k'a bɔra Faransi ani Suisse u ye karaw k'a la u y'a minɛ ale tun ye polisi directeur général kɔrɔ ye u ko sisan ko k'a bila fanga ale ka bolo kan Alizerikaw ko maa min filɛ nin n'a minɛna a ye polisi ɲɛmaaya kɛ ka mɛn min ye fanga tɛ yen min ma tɛmɛ a ma min dɛmɛ wa min ye politigiko ye k'a b'a dungow bɛɛ lajɛlen dɔn a n'a somisɛnw nka a bɔlen min filɛ nin ye Faransi ka na k'a kɛra siganama de y'u bolo u ka jamana lakanabaw u ka jamana service de renseignement olu ko kibaruya minnu b'a bolo an'u ye min ye a ka kow la ko dibidibi b'a la u n'a bila kɛrɛfɛ fɔlɔ yan'u hakili ɲɛma ka jɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa boliŋanankana dɔ san 51 n'o ye Givital ye Givital ale yɛrɛ kɔni boliko ta nasira fɛ sa a ye boli 46 de kɛ min ye match international kɔni a sera ka o 110 ani 47 de kɛ k'a daminɛ san 1993 ani 93 la ka na bila san 2003 la kamalen coupe du monde fana ko a senyɔrɔ la koyi wa ni waati laban in na sa ko ale de kun taara sa ka a n'a terikɛw k'u bɛ t'u yɛrɛ farikolo jakabɔ yɔrɔ dɔ la ka tila ka dumuni kɛ o kɛrɛfɛ u b'o la yɔrɔ min na sa min ye jaramangana ye u b'a fɔ o ma ko buffalo ale ni leopard k'o de filɛ ka bɔ ka cɛ in kɔni tarabaso k'a giribasa ka taa firi k'a bɔ k'a bin min ye Harare ale kɔnɔna na n'o ye Zimbabwe capitale ye ko maaw wulila koyi k'a fɔ ko olu ka nin seko ni olu ka nin farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔba in k'o bɛ se ka kɛ tancogo la maa min don fana a bɛ farikolo ɲɛnajɛ min kɛ o ye cricket de ye k'u y'a cɛ tona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ani kɔni kisilen don fɔlɔ nka fan bɛɛ lajɛlen kɛlen don n ko jaramangana kelen a ko na muso n'a den fana dun de o t'u kɔlɔsi nin na fɛn min a fɔra ko n'i bɛ yan fo turudafi la a bɛ adamaden nun kasa ta a bɛ adamaden kasa ta aw bɛ taa aw munumunu o kɛrɛfɛ o kɔngɔtɔ sɔrɔ t'i bolo la sisan ni nin y'a sɔrɔ a b'a kɛ naji ye koyi ninnu ja ka gɛlɛn dɛ wara bɛ yɔrɔ min maa bɛ taa mun ɲini ye Ali Dakote farafinna bɛɛ min ka nafolo ka ca n'an bɛɛ lajɛlen ta ye Nigeria ka don ko nin waati in na sanuko yɔrɔ min b'a bolo n'o ye raffinerie ye k'a kelen ka sanuko yɔrɔ sanu k'o ka ca ni farajɛ jamana bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan raffinerie Dakote k'a valeur kɔni taara fo miliyari 20 ani kɔ la ko a yɛrɛ kelen ka wari don cɛ min ka nafolo ka ca ni farafinna bɛɛ lajɛlen ta ye ko tile kɔnɔ kɔnɔna
min ye baril de pétrole ye olu kɔni badenba o de bɛ tɛmɛ a fɛ yen nin waati in na ko min ye cɛ in ye k'a ka kow ye kabako k'a kɛra kabako ye koyi ko kabini janvier tɛmɛnen a kelen ka raffinerie n'o y'a ka pétrole ta ye k'o ka ca ni farajɛla bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye Europe ye siga kɛlen don min na sa o ye k'a fɔ min ye baara kɛcogo ye a n'a ka kow kɛcogo k'u wulilen don k'u jɔ o de la nanzaraw ka kunnafonidi gafe min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Bloomberg ale de kɔni ye laseli in kɛ ko Ali Dangote n'o ye Dangote raffinerie ye ko bi bi in na ko a bɛ maaw fɛ maa minnu n'olu ye pétrole bɔyɔrɔ 10 min bɛ diɲɛ kɔnɔ ko a bɛ o ko kɔnɔna na Faransikaw fɛ yen muso dɔ n'a si bɛ san 34 na ale kun nana ka bɔ Sirikaw fɛ yen a bɔra Siri ale kun taara Siri depuis san 2020 san a seginna ka na dɔrɔn u y'a minɛ ko sabula ko min ye ninjuguya wale ni bamaja wale kɛbaaw k'olu ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen k'o kun muso don k'a to o bolo baara la sa a ka baarakɛden dɔ tun bɛ yen n'o ye Jereni Soniya ye k'a tun bɛ ka jɔnya walew ta ka ɲɛsin o ma maa kofɔlen min filɛ nin ye sa ko Emir groupe terroriste état islamique ko a kun furula o ma Faransikaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin y'a nɔ minɛlen ko sabula ko maa min don k'a ye a sen donna ko la komi n'o ye maafajugu baaraw ye Pays-Bas fɛ yen n'o ye cour international la ye o ko n'Ala sɔnn'a ma k'u na wuli ka jɔ kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye Israël premier ministre Benjamin Netanyahu ka se u ka wolomasiri tabaw ka ministre ma n'o ye Yoav Gallant ye a n'u ka chef d'état major ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka wele CPI fɛ don nataw la Israël télévision ko fɛn o fɛn ye nin kuma in fɔ k'u y'a télévision bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ Israël pewu k'a sɔrɔ hali u m'o sara u la maa maa faratira k'a kibaruya fitinin di u y'u ka a b'a fɔ cogo di bi u ka lien k'u y'a ayi sansire tɛ dɛ sansire o ye ni i bɛ nina kɛ ka i tigɛ yɛrɛ pewu anw de ne k'a fɔ tan n'an kun bɛ o kuma an tigɛ olu ma ci bila maa ma koyi wa ko fana u ka jamana kɔnɔ maa maa y'i da don nin kuma in na i y'a nasi minɛ i y'a fɔ kulu jukɔrɔ i y'a fɔ tulo jukɔrɔ ni a mɛn n'i da i bɛ bila su bila yɔrɔ datu di i ka kuma yɛrɛ la yɛrɛ k'anw de ko ko démocratie sisan ni maa ninnu u y'a yira u ka jamanadenw na u ka fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn minɛ premier ministre k'ale dɛmɛ yaasa ni fiɲɛ min wulilen filɛ nin a bɛ se ka kisi a ma cogo min farajɛla kibaruya dila minnu bɛ yen n'u b'u ka jamana kɔnɔ u y'a fɔ olu fana ɲɛna olu ka ko ye kelen ye i bɛ baara k'u ka jamana kɔnɔ i k'i yɛrɛ minɛ walima i ka t'i faso la sabula a bɛ se ka kunnafoni di k'a to aw ka jamanaw kɔnɔna na mun b'a aw bɔ yen fo ka na aw cogo olu fɛ yen fo ka kibaruya di aw non ces gens là sont forts hein Burama Sumano ye kuma dɔ fɔ o don n'i ye mɔgɔ ja minɛ ka ban i y'a hakili minɛ dɛ États-Unis Joe Biden ale bɛ yɔrɔ min na n'o y'u ka faama sigiyɔrɔ ye Maison Blanche san o san laadala sa u bɛ surafana dun dɔ kɛ min ye kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu ye Maison Blanche ka kunnafonidilaw ye u b'olu bɛɛ lajɛlen belebelebaw fara ɲɔgɔn kan u ni jamanakuntigi bɛ sigi ka surafana dun kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen waliya in ko a kɔni bɛ kɛ yɛlɛ ni nisɔndiya hukumu kɔnɔna na ani maaw bɛ na fana mun ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye olu bɛ se ka na ni kibaruya ye ka na kibaruya dɔ kɛ ɲɔgɔlɔn sira fɛ k'a yira jamanakuntigi la kunnafonidilaw olu kɔni bɛ ɲininka sa ɲininkali fɛn fɛn ka d'u ye jamanakuntigi la u b'o bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛ ɲinan in kɛnɛ kan ko kabini Joe Biden ka kunnafonidilabaw n'o o ye Maison Blanche correspondant baw ye k'u nana samedi tɛmɛnen u y'a sɔrɔ maa 100 ɲɔgɔnko o jɔlen don maison hôtel in n'o o ye hôtel Hilton ye ɲɛnajɛ in kan ka kɛ yɔrɔ min u nana sɔrɔ maaw jɔlen dɔ ye banderew b'u bolo k'a jira k'a fɔ ko Gaza guerre k'u k'u jija k'o kuma fɔ jamanakuntigi ye ko ka su daminɛ fo ka taa ban kunnafonidila kelen o ma sɔrɔ min y'i da don kibaruya in na k'a fɔ ko guerre kɛra Gaza wa maa si ma se k'i da don a la ko sabula min ye diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu n'o ye CPI ye ale wulilen don bi l'Américain n'u ka kunnafonidilaw k'u tɛ munumunu dɛ nka ɲinan ta in k'u fana u da donna bara kɔnɔ han an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o ye k'a fɔ ndolati tɔn 2 Maroc ani Algérie olu kun kan ka jouer kunungo balontan in bɔra a ma sabula Algérikaw y'a jira k'a fɔ min ye Maroc ndolatilaw ye maa ye mun tun b'olu kan na ko Maroc carte kura b'o la carte kura in kan sa Sahara occidental o ja b'o kan o y'a to olu kɔni ko ko potu
ko min ye ndula nye ko atiti de kafu ale ni FIFA sigi kelen no kulu kono ni ko ina sabula olu ko politique ti do bolontana ne ma so o de ma ni politique te bolontan ti tanye sabula on ga study no ye stade mo ko na te politique de adla kabala politique de adla 26 mars politique de adla wa mi politique mo ko ye ulu de ko ni nga kodo ulu de fana be musaka do akono jamana ga musaka do akoko ni fomandi nga ni FIFA chain doidi Infantino na nana ya ateta dugutigi feo nga bta kulubari est-ce que bta fédération président drone no fait ay tourner minga ka banda auto fangala ngatra banda de fe donc u ka do nga ko politique a semé ala parce que Algérie flène il faut ka dien wuli Algérie tna ta jouer Maroc fait est-ce que ali coupe d'Afrique dem sanu ta temenena gele ma ye bara inay na fara ko coupe d'Afrique de ka ta Algérie fana Maroc fe ni furugu be ni jamana flan ngon jo bolo mi tan cogodi ulala ina ta ambo joya amara iketa ke wajalo ka ufo ka wala nyumando nala sonama sini sokama ana nyon soro kibara wara kaneka ya sa absaka family kala cogomi ka bela jilen fo ka bela jilen wala nyumando ala ka dugu nyumanje